b'an kanubagaw fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ n ka bisimila Mali kunnafoni TV sanfɛ an bɛna an ka émission daminɛ émission an ka yɛlɛ bi an ka invité bi yan o fana o ye surprise ye yani an ka baara daminɛ an b'an kanubagaw fo an b'an ka président fo président de transition Assimi Goïta a n'a ka 5 généraux an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ko Mali ko in mɔgɔ kelen kungo tɛ an bɛɛ de kungo don donc an b'an ka jamanaden bɛɛ lajɛlen fo région bɛɛ région daminɛ fo laban an b'an région bɔ région na an bɛ Mali région bɛɛ lajɛlen fo an b'an ka faamaw fo surasiw gendarme policiw douaniers tenitigi bɛɛ an ye mun tɔgɔ fɔ an ma mun tɔgɔ fɔ an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen donc an bɛna an ka émission daminɛ ko mɔgɔ kan yɛrɛ de da kɔnɔ an ka invité ni ɲankuma somɔgɔw bɛ di bɛɛ kɛnɛ ngaw bɛ alhamdulillah i bisimila sa diyara n ye kojugu o diyara an yɛrɛ ye i tɔgɔ ni jamu ok ne tɔgɔ ye Isa Diallo communément appelé chargent poke nga bunga jambe dumuni fɛn tɛ baara fɛ ni kɔnɔ falanta ɲuman kɛ commissariat 165 kutuko officiel comédien 5 étoiles mais comme ressortissement réseau demain c'est pas garanti son système mazor que je le voulais surtout moi qu'est-ce que là-bas ça moi je m'en ala ka foi endo côté ko chalo bari bari na fituni angle ko ka chuga frana mare krismo burda krismo dede mo ni passera to passera voilà ni bɛ tɔgɔ ya ala cɛ tiɲɛ yɛrɛ la tɔgɔ ka ca bɛɛ ko tigi tɔgɔ jara dessin mun yɛrɛ tora ne kunkolo la dɔrɔn comme dumuni mo ni passera seri passera so a tomato ne kunkolo cɛ kɔrɔ dumuni ka di dɛ mais i tɔ bɛ ka bonya ka taa tugu minɛ kɛra tani a puju de sisan a bɛ kɛ cogo di wallahi mɔgɔ min dɛmɛ ka baara kɔnɔ don o don ale ye Adama ye Adama i ni sɔgɔma Ami somɔgɔw taara susu la kɔri baasi tɛ baasi foyi tɛ aw yɛrɛ dun an bɛ ala kana baasi kana ami se i bisimila bi ye sini ala kale o tɛ ɔ animateur ya invité y'a tɔgɔ fɔ tɔgɔ in kɔni cayara dɛ nka n'a sera ka kelen f'an ɲɛna mun bɛ taa kunkolo la tɔgɔ in ne kɔni ye min faamu a la putu cancan wɛn ne kɔni ye mɔni dɔrɔn de mɛn mɔni ya a bɛ komi e ka mɔni ko ka bon a bɛ kɛ cogo di ani kuma dɔ ko kotigi kotigi ɲɛ tɛmɛ n'a ye mali minnu wele fuwan n ko ye chinois kan de chinois kan de ya dɔ kɛ sini fana ne bɛ diɲɛ kan bɛɛ mɛn arabukan nu e m'a mɛn ko kotigi ya ayisa n ye kotigi kɔni mɛn arabukan nu ne b'a bɛɛ de mɛn arabukan dɔ fɔ n ye la ka dɔɔni fɔ arabukan na wa ni kalaka wa ni sana wa ni ciyɛni arabu b'a fɔ o yɔrɔ la ko y'a jana wata buruna nin sura in i bɛ Mali ci ka yala i tɛ mɔgɔ sɔrɔ Mali endukan nu endukan o de calo bari nani fi duniya de o kɔrɔ wala ko maa bɛ se ko dɔ la k'i bɛ tɔto quoi cɛ ko bɛɛ ye dɛ anglais la dun anglais la an cogoya fira na mara kirisima buruda kirisima dɛdɛ mɔni passera to passera o ye anglais mɔgɔ t'o kɔrɔ f'i yɛrɛ ɲɛna espagnol nous soit bien grâce à amigo o kɔrɔ voilà ni kɔrɔ de quoi c'est à dire ne de kotigi ko si tɛ ka diya n'a tigibatigi tɛ ayi Adama bi ko b'i bolo bi dɛ français la dun français la demain c'est pas garanti i b'a dɔn sini kɔni garantilen tɛ fɔlɔ bi ma tɛmɛ fɔlɔ i bɛ sini ko ɲɛɲini wala o tiɲɛ irisi dun irisi bon tiɲɛna n tɛ irisi mɛn mais ko k'e non ni n ka ko bɛɛ kɔni n tɛ irisi mɛn dɛ c'est à dire irisi kan n'o jateminɛ ja n'i ma ko kalaman bili da kɔnɔ ka logo kalaman bila kɔnɔ ka tila ka to kalaman dun i tɛ irisi kan nin mɛn n ye ko bɛɛ k'o la fo ka nɛnw tigɛ cɛ ma solution sɔrɔ kelen na n y'o to yen tiɲɛ la mais i bɛ se k'a fɔ kongolais kan na o ko to agba o ma gbɛngbɛ o na soɲɛ soɲɛ a y'a gbɛngbɛ o na soɲɛ kotigi tiɲɛna Ami an ka tɛmɛ ni ko ye ayi bi kɔni san laban kɔni n'an ka mɛn nin ko in bɛɛ n'an ka mɛn taara kɛ kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ gɛlɛya dɛ ani kotigi de bɛ ɲɔgɔn bolo bi ne yɛrɛ kan dɔ mɛn bi kabi ala ka n da n'i ye kotigi ko dan ye kotigi nin de don kotigi i ni ko tiɲɛ yɛrɛ la i ni ko ne ye kan dɔ mɛn bi walayi ne kuma deli k'u mɛn kotigi yɛrɛ i b'a ko anglais français bamanankan chinois kan togolais kan hali japonais kan bɛɛ b'a la ko japonais i ma japonais fɔ dɛ awɔ n ma japonais f'i ɲɛna sinon arigato de o arigato kuchimasa ona kashimasi o kɔrɔ voilà ne yɛrɛ de kotigi ni ye maa ye n bɛ bɛɛ lajɛlen fo
Voilà. Ça fait nya fa mo folikan. Voilà, o folikan. Kotigi. Voilà. Il y a soko ni ko. Tiens là. Bismillah. Ayi dan soko ko mbala sa. Est-ce que dan soko lu non fait? Sokote. Anyo to ti ku bolo ni arache. D'accord. On me va folo be donso ye. Wa me doso fo. Mali doso be ka foli bia. O kum ko na la me maker fo. Maker da ku fo joila. Awo ka dan soko kaniko. Odo. Awo doso be to la. Ame maker fo. Voilà, maker ko bolo fla be dugula. Atoko. Maker dago ko bolo fla be dugula aye ka dan soko kaniko. Allo fo maker sokote di mare. Abedi. Mal da fin de dema. Abedi. OK. Ame singa na kene kon nala. Anye kotigi bismillah. Annaka ngoni kadi. Kotigi naka kadi. Deb na sigli no angoni meka yele doro. Anyi matugo. Donc sisa. Aya to na jam fo kotigi. Iga bara we jume. Nega bara ka chade. Chogodi. Nega bara. Nega bara comédie. Nebe animation ke. Me photo ta. Me donke. Nani. Te ko be anga dan nani ma holo. Me firi fana ke. Firi na firi sugu me. Bon me fen chama firi, me parfum firi sans parfum ni safine me be firi. Mais ni mo di kotigi ko di. Ni kotigi tem comme ça. Ma fama. De mbolu beke. Odo. De ngambe cinéma fana na. Anemo. Mbado ko no yan yere tambi. Te feka nyina anyero ko. Ure kama ibiga foko idanso ko kini ko ngo danso ko be. Ko tigite. Voilà. De basi masiru ndedo. Ule bigi dabali banko tigi ko na. Do nyi do yere bala basi mbado ara saman do bi abina siran. Depuis mana do nya yishuro. Ngora saman do bi anga abina siran do. Do nyi do bo fe na. Ah ne ko mana bele no. Mana bele. Bon ni kangi yakle jigi mali yere dina. Awo. Oui, tiens. Bamana yere ki yakli ka traditionnel. Oui, tiens. Mana bele mbo yira. Dore fo. Donc ni a fam. E kulungsedu. Ma be korofi. Kulungsedu. Sani na fulu kana kulungsedu kumbe. O kumbe sanike anfia ke fireke. Oui, tiens. Oui, tiens. Ne ti feka nyina nushiko ani ya soro wati makene klela. Oui, tiens. Ha kotigi. Dore fo. Ani ko ami. Temen kotigi. Chena ame ko yai. Bigoni. Wala ko bebide. Ko bede. Ko bebi. Kotigi na kan kadi aka baraka cha. Nyanyi nga ka baro de la sisa. Kotigi ko ma ka bara ye abe fireke parfum ni mo me parfum san. Me parfum pili abe sma kasuma ja. Ki suma. Voilà. Depuis que fait mo ba ko jon me kana voilà ay muso ka bara de usulan fere ko tigi tsa ka be usulan fere muso ka bara de aha parce que nda usma ja ya awa parfait so na okay okelen de be muso mo de abe donc ibe don genre du menike bon ne be traditionnel de ke danse traditionnel awo kan o yan yere tay comme traditionnel yere kadi to donc danse traditionnel o kan ko sabe o ka be teatri fene bo Nyogolombo. Donc, il gagne Nyogolo sous mais Mogola, il mourra ou bien il veut filmer ou faire genre. Bon, Kotigi yere de. C'est-à-dire que n'aime ko Kotigi non. Il dabali beba. I kan ga fana formia ka doni America ta yoro Kotigi bu bedike. C'est-à-dire que Kotigi ma kalanke. Mais Allah est mogo do black na tien kono. Ka tien fembe kalife la quoi. Kotigi bo de kono. Kotigi bi ni ko mogo la yele ni ne se ka damne biso madana fo shini. Nte doda doka. Ala fana no wani. Ni entu cinéma fana na. Ni talent soro kanga oroli jouer. Non hier dabali beba. Et de là ka film et de là ka je film na. Si une jura film na ka. Tu vas pour film men jumé. Une jura doni dongo mala. Une jura Jeka film to ko branguno. Bon jura tongo fangana. Une jura jugo geleya la. A jura chamana de ayro do ere to ere tene kono. Tellement ko kacha. Tellement ko kacha. Kotigi. Voilà. Parce que ne ko Kotigi do le besenga fongo dans so mais non so Kotigi bolo. Kotigi. O kele moni adama. Kotigi ga mu yere jarane tien ere kono. O ya ka traditionnel. Disan. Kotigi ni traditionnel le nam. Parce que mogo ibi hakili to anga fen koro la ika ko kadni parce que anga fen koro o lebe lama ko sebe na nyu bla to ami se nganu tai wallahi donc
an bɛ taa an bɛ segin ka na Mali kura an bɛ segin an ka fɛn wɛrɛw ma wallahi o de don kotigi sisan an bɔlen c'est à dire tradition ye kɔnɔna la i ko i ye baara in daminɛ a mɛnna i ka baara in daminɛ ɲɔgɔlɔnbɔ ni fɛn a mɛ se a mɛnna dɔɔni bon a mɛnna dɔɔni a bɛ tan joli ɲɔgɔnna la bon a bɛ taa san dama dama la dɛ mais ka i b'a fɔ k'a daminɛ san 5 walima san 2 walima san 3 walima san 10 an b'a daminɛ 10 kɔfɛ ka na 10 kɔfɛ ka na 2010 kana o bɛ san 10 bɔ o bɛ san 10 bɔ mais est ce que o kɔnɔna na e ye difficulté sɔrɔ wa difficulté a kɔrɔ bamanankan na i ye gɛlɛya sɔrɔ baara in kɔnɔna la wa ouais bon ne ye gɛlɛya sɔrɔ diɲɛ foyi tɛ ko gɛlɛya tɛ min kɔnɔ i t'i don foyi la n'i ye mɔgɔ mɔgɔ hɛrɛ la i b'a sɔrɔ a tigi ye don dɔ gendarme puce o tɛmɛ parce que a bɛ i n'a fɔ n'i bɔra sisan k'i bɛ taa dugu kɔnɔ n'i ye moto boli togo togo i bɛ taa se yɔrɔ dɔ la e se ma ko t'a la i bɛ ralenti quoi o ye fɛn fila ye gendarme puce ani fe jangoya ni sira ninnu ma i bɛ ralenti bon e dun pereselen don yarɔ o ye dɔ bɔ i ka ilan na o bɛɛ ye gɛlɛya dɔ ye ne ye gɛlɛya sɔrɔ hali an bɛ gɛlɛya yɛrɛ kɔnɔ a nɛmɔ parce que a ma nɔgɔn surtout e den kelen ye ko ka ca quoi tu vois non n'i y'a faamu e ye kelen dɔrɔn de voilà ne kelen de fa ni ba bɛɛ fɛ kelen voilà a ma nɔgɔn tiɲɛna kotigi yɛrɛ ma nɔgɔn an bɛ waati min na sisan e ni mɔgɔ bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yan ouais bon i b'a fɔ groupe la denw bon groupe yɛrɛ bɛ ne yɛrɛ de bolo a nɛmɔ groupe bɛ n bolo mais n bɛ jouer ni mɔgɔ mako jɔra n na bɛɛ bɛ n wele n bɛ jouer parce que baara in kanu de bɛ n na kojugu kojugu d'accord kɛrɛnkɛrɛnnenya Zaidu Kulubali Zaidu Kulubali Zaidu 15 Kulubali ale fana bamanan film ka d'a ye kosɛbɛ voilà a bɛ ka Mali kunkɔrɔta n'a ye kojugu kojugu nin waati yɛrɛ la a ka série caman bɛ ka bɔ an ka téléso belebeleba yɛrɛ kan dongo de 18h bon mo film caman fana na n'a mako jɔra n na dɔrɔn a bɛ n wele diɲɛ ɔrɔli o ɔrɔli ni ɔrɔli fanga awɔ i bɛ se k'a kɛ m'a bɛɛ jouer hali ni e b'a kɛ k'a fɔ ko kotigi kɔsantɛ no ɔrɔli kelen kan parce que ne yɛrɛ b'a ye mɔgɔ dɔw bɛ yen n'i y'u wele k'u ka dugutigiya jouer u dan o dɔrɔn ye bon ne ti ten dɛ ne b'a bɛɛ de kɛ en fait kotigi n'i y'a ye sisan e bɛ ɔrɔli mana bila e bɛ wele e bɛ ɔrɔli tourner effectivement i ko k'i bɛ baara kɛ dɔ bolo genre téléso caman bolo ni mɔgɔ mako jɔrɔ la k'u wele donc an b'a fɔ an kanubagaw ɲɛna kotigi ka baara film tourner a bɛ film tourner kosɛbɛ mɔgɔ layɛlɛ dɔrɔn tɛ a bɛ film tourner a bɛ fɛn bɛɛ kɛ donc ni mɔgɔ mako jɔra la i b'a wele a bɛ t'i ka film tourner sans problème parce que fɛn min ka di nin ye i bɛ nɔ b'o de la effectivement nin baara in ka di kotigi de a bɛ se ka fɛn misɛnnin wɛrɛw k'a kɛrɛfɛ mɛn a baselen don ne kan donc ne ka d'a ye ni mɔgɔ n'i bɛ fɛ k'a wele i b'a wele ni ala sɔnna ma émission laban na an bɛ numéro bila effectivement Ami kotigi namu ne y'i ka vidéo dɔw ye mais n b'a la ma kotigi ye mais ɲɛ b'a la Kulubali in sɔrɔla cogo di ouais voilà mɔgɔ i bɛ diɲɛ ko la n ye exemple surumani d'i ma ne yɛrɛ tɛ fɛ ka ɲina an danbe kɔ quoi c'est à dire que n'a fɔra ko an danbe dɔrɔn a ka ca ala fɛ i bɛ taa kotigi jɔlen sɔrɔ yen hali nin tɛ ko kunna o yɔrɔ in na parce que o de ka di n ye Kulubali tɛ dɔ wɛrɛ ne yɛrɛ bɔra fɛn min na n'o ye n wolo n'a ye ale ye Kulubali de ye voilà n ba ye Kulubali ye donc n ba somɔgɔ ye Kulubali ye donc ne kana n ka ko bɛɛ kɛ ka ban ko ne ma hakili to olu fana na an ka foli Kululakaw bɛɛ lajɛlen Kululakaw fo nka Kululakaw fɔ Mali kɔfɛ olu ka ko ma dafa o don nka an b'u fo ten sa hali n'i y'a sɔrɔ ma muso diyan an b'o fana fo ten somɔgɔw ko n'i ye k'a fɔ dɔrɔn ko ayi ko ka i ba somɔgɔw fɔ ko dɔ kɛra o ma fɛn di ayi ne ma muso ye sɛ d'i ma na sɛ juru b'o la ye kotigi namu Kululakaw ye fɛn dɔ d'i ma sa n ko n ka sɛ juru b'o la n ka ba juru b'o la n'o de kɔni ne kun tɛ tugu kɔ mais bannen olu ka ka sara yɛrɛ de mais ni en fait banbaw kan Adama n bɛ segin ka na dɔɔnin kotigi ko ni ɔrɔli dira ma k'ale b'a ɔrɔli jouer kotigi ni ne mago bɛ ɔrɔli dɔ la sisan ne bɛ fɛ kotigi k'a jouer e ka rasa in ka di ye dɛ ne ko kotigi ne bɛ fɛ k'i rasa in di pour que ne ko ɔrɔli fɛ ɔrɔli tɛ se ka kɛ ni rasa ye quoi ne dun bɛ fɛ kotigi de k'a kɛ genre o bɛ kɛ cogo di sisan o ka nɔgɔ o jara suba n ko ko in bɛɛ bɛ tan de
c'est-à-dire que ne ayi ni ko ne ka o orali jouer ne ka arasa in kana ka boy ne ti bande mais arasa in fana bi gana condition do fana ni e jina ni oyi ambo sin ne be arasa kana koloko to ni ven c'est-à-dire que fo nga chitulu mo la fa be biri on dire gabanguru ni bolé sans ma plate Tiena a baraka dai ami o baramanda warde kadai ama pesa ta ko abe gana condition do ya o te war ko ya ay baraka ko warde fana wa gana ne million kele ni ma gana bo 1 million ta tabali 500 amba gana dia be ni bon a gana me kemedi ma ay wala in shiri wa gana Take me. Ami. Kotigi. Namu. Iko ni rôle dirima e bi se ko luji. Ni ala so. Fɛn mais a ka di ne ka e bi se ka na so bi se ka interprétation fidélical dugutigi kan. Dugutigi kan. Soit ni fɛn yɛrɛ ye ja quoi. Ka na ja imur do dron. Ka se ka interprétation kan. Wala yɛlɛ dron. Bon. Juste. An ka yɔrɔ la. Ni terikɛ dɔ tun bɛ yen. Ko Adama. A tɔgɔ ye ko Adama. Mais arasare kuma kunna. O kama ko mɔgɔ n'i ye ko kɛ ko jɛlen tɛ k'i ka kɛ ka dan hakɛ de la. C'est-à-dire que ou bien n'i donna école la i k'i jija i kana tricher. I n'a fɔ ne kotigi filɛ sisan ne ye comédien ne ti n ka baara fan si tricher. Sini tɛ dimanche ya n'i taara ne sɔrɔ animation na n bɛ ka musow fasa da basi jukɔrɔ. C'est-à-dire que e dabali bɛ ban ko mais ne bɛ kotigi min dɔn est-ce que nin de don. Bon ne t'i baara tricher fɛ quoi. Adama de donna école la a ye san 5 le ka ma se ka foyi mɛn encore kɔ. Ne ko Adama bonjour yo encore. Cɛ Adama k'i kana n ka dumuni kɛ encore. Cɛ don dɔ polisiw de filɛ ka Adama minɛ. Polisiw ko Adama ko i ka pièce tigɛ na ko encore. Cɛ polisiw ye ɲɔgɔn ɲɛ filɛ ko kuma ko nin ka kuma mɛn ne tɛ encore dɛ. Dɔ ye tigɛ ka Adama kulo kɔrɔ pap. Adama ko encore. Politique dɔ in fana Adama nage k'a kulo dɔ in kɔrɔ pop fo ka Adama ka rasa kelen kari. Adama ko encore. Cɛw ye penni kɛ Adama na pop. Adama ko encore. Fo polisiw yɛrɛ bɛ yɛlɛ. Cɛw bɛ bere ka Adama kun pop. Adama ko encore. Cɛ Adama ni binnen bɛ polisiw bolo fo jeli bɛ ka bɔ Adama na o bɛɛ la Adama ko encore. Sɔɔni a ka rasa bɛna ba tigɛ la. Cɛ ne tɛmɛtɔla bɛnna n'a ye n ko ko Charija n ko bɛ cogo di ko ko kotigi. Ngo wayi ngo cɛ nin ye n ka mɔgɔ dɛ ko wayi ko nin dakɔnɔ kan bɛɛ ko encore de ngo cɛ Adama ne ma fɔ ko c'est bon ninnu b'i faga yan dɛ u ko Adama kun yɔrɔ min bop a ko c'est bon. Ami. Ayi non nin jara. Ni kɔni. O kɛra dɛ. Ne montage. Montage. Ami ngo ni ami ne montage bɛɛ. E bɛ don ko le tɛ foyi da encore kɔ. Encore. Hali ne ma da la ɲininka a b'a f'i ye ko encore. Ami ne bɔra kuma la an bɛ kuma i bolo i ni kotigi o diyara n ye kotigi an ye est-ce que projet dɔ b'i bolo tagalen ɲɛfɛ n'i bɛ fɛ k'a kɛ k'a réaliser a ka di yɛrɛ ni baara dɔ b'i bolo i bɛ fɛ k'a kɛ n'i ye financement sɔrɔ. Ouais, projet bɛ n bolo. Projet ba de bɛ n bolo pour le moment. Ouais. Mais bamananw ko ten ko ŋunu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ. O ye tiɲɛ ye. Diɲɛ foyi tɛ se ka kɛ bi ni moyen dɔ tɛ. Tiɲɛ don. Hali n'i ye foro tigɛ bi ni daba t'i bolo i tɛ se ka sɛnɛ kɛ. O ye tiɲɛ. Bɛɛ b'o kalama. Donc ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi foroba de bɛ n bolo mais daba tɛ yen. A fɔlɔ-fɔlɔ ye film sɛbɛnni m'an bolo an kan k'o tourner moyen tɛ yen. Cameraman ko moyen b'an na montage ko moyen b'an na an mako bɛ dɛmɛ sugu bɛɛ la an bɛ se k'an ka filimu kɛ cogo min na. A filanan ye puis n bɛ baara kɛ ni dɔ de bɛ baara kɛ animation kɛ ɲɔgɔn fɛ mais nin fana tɛ n bolo. Tu vois non. Bon n bɛ yɔrɔ min na bi yɛrɛ o kunkolodimi de bɛ na ni diɲɛ fɛn caman ye kosɛbɛ parce que a ka ca Ala fɛ ne yɛrɛ n ka minɛnw sɔrɔ n yɛrɛ ye ne tɛ mɔgɔ yɛrɛ ɲini u kana n ka filimu réaliser ka di yan tuguni n yɛrɛ bɛ se quoi. Parce que n bɛ se fɛn dɔ la déjà mais ka taa baara kɛ mɔgɔw fɛ k'i bolola sɔn ten bon tiɲɛ na a ka gɛlɛn et puis i ka faamuyali bɛɛ bɛ taga fu la ten nafaba tɛ y'a la mɔgɔw b'i jate millionnaire ye ka sɔrɔ e ni dɔrɔmɛ 20 ma si quoi. Tu vois non kamana gannen don o la bi kosɛbɛ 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 n bɛ da ka sunɔgɔ n bɛ miiri ni o de ye
ka caya kojugu o de nga waati projet di tu vois non donc ni y'a faamu Adama projet mun b'a bolo o ye minɛn ko ye a bɛ animation fana kɛ voilà bafulu complet donc genre balani show ninnu voilà a b'olu kɛ donc n'a sera k'o matériel sɔrɔ dɛmɛbagaw fɛ o bɛ diya ye et puis a ka caméra hali n'a ye caméra kelen sɔrɔ o bɛ dɔ kɛ n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na ni mun sera ka mun di quoi dɛmɛ tɛ ko ka wari mugu ta ko k'a di mɔgɔ ma bɛɛ se ye quoi i bɛ se ka a tigi wele ka fɛn dɔ d'a ma o b'a dɛmɛ mais k'a fɔ ko a bɛɛ ka kɛ wari mugu ye dɛmɛ dɔw bɛ yen olu nafa ka bon ni wari quoi effectivement voilà donc an bɛ dɛmɛ ɲini an kanubagaw bɛɛ lajɛlen fɛ o y'an sigikun ye yan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani Mali kɔ kan an ni kotigi de bɛ ɲɔgɔn na vraiment kotigi mago bɛ dɛmɛ na a mago bɛ dɛmɛ na a mago b'a la dɛ parce que projet b'a bolo i n'a fɔ ka film réaliser i n'a fɔ balaniso minɛnw ayiwa ni Batuli kulo b'an na ni Samasew kulo b'an na ni Gami kulo b'an na ni Mamada kulo b'an na ayiwa an ka humoriste comédien c'est à dire Yusufu fana bɛ yen Petit Guma bɛ yen voilà fana bɛ yen an ka fɛn fɛn an tɛ mɔgɔ sa n'an bɛ bɛɛ tɔgɔ fɔ an bɛ bi bɛɛ k'a la an bɛ bi k'a la an mago bɛ dɛmɛ na k'a ɲɛsin a kɛra hali n'a kɛra bafulu complet a man gɛlɛn yɛrɛ o don bafulu voilà ayiwa an yɛrɛ fana mago bɛ dɛmɛ la dɛ ne ani Ami n'aw mago bɛ dɛmɛ la sa b'an wele 76 01 83 47 walima a bɛ wele ka Ami ka numéro la 79 12 97 00 00 donc kotigi ta hukumu kɔnɔna la n'aw mago bɛ kotigi yɛrɛ la voilà n'aw mago bɛ kotigi yɛrɛ la kotigi b'a ka numéro da aw ma sisan pour que ni mɔgɔ min sera k'a dɛmɛ ni mun y'a dɛmɛ ni min ye o ka d'an ye dɛ an sigi kun ye plateau kan o kosɛbɛ donc kotigi b'a ka numéro di ok ne ka numéro ye 90 48 97 53 voilà 90 48 97 53 kosɛbɛ ni mɔgɔ mago kotigi la i bɛ kotigi sɔrɔ na i b'a kɔn an k'o dɛmɛ dɛ ni mɔgɔ b'a la dɛmɛ na mais kan wele alo wa kotigi la ka video lajɛ i ka mission jara kojugu kotigi bɛ daminɛ o fana la dɔɔnin a bɛ daminɛ o de la n'i ma kanu i bɛ dɛmɛ sɔrɔ awɔ a y'a kanu a ka dɛmɛ ka a kana ɲinɛ anw yɛrɛ fana kɔ a y'a faamuya o don Ami sisan an bɛ tɛmɛ ni baro ye kotigi dɛmɛ kuma kɔlen kɔfɛ sisan an bɛ fɛ ka jateminɛ an ye jateminɛ dɔw y'a jira c'est à dire que an kɔni an bɛ ka ne y'i ka video mun ye maa ɲɛ b'a la i ni npogotigi ni fila de b'a la ka caya yalima jusqu'à présent olu fana bɛ i n'olu y'a daminɛ a mɛnna wa walima a ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɔsa in na de parce que dɔw ni dɔw b'a dimi video caman la ye bi i bɛ dɔw ni dɔ ye bi sini b'a ni mɔgɔ kura wɛrɛ ye mais chaque i ka video fɛn fɛn la n y'a sɔrɔ i n'olu de bɛ k'a caman kɛ voilà ouais bon ne n'u y'a daminɛ a mɛnna mɔgɔ wɛrɛ de bɛna fara an kan sinon a ka ca Ala fɛ an tɛ taa fara mɔgɔ kan ten tu vois n'u bɛ ɲɔgɔn bolo a mɛnna kosɛbɛ hali ni ka spectacle bɛ kɛ n'olu de b'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ bon ni voyage mun bɛ yen n'an bɛ se ka taga olu fana na an bɛ taa mais voyage dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ a déplacement ka gɛlɛn caman ka déplacer bon parce que ne yɛrɛ filɛ ne bɛ se humour la kosɛbɛ tu vois non ne tɛ da ka miiri k'a fɔ n ko est ce que o yɛrɛ ko in yɛrɛ bɛ ɲɛɲini yan bon i b'a sɔrɔ voyage dɔw yɛrɛ b'a ni moyen yɛrɛ bɛ ne ye n'u ye ne dɔrɔn ta ne bɛ n ka npogotiginiw wele ka taga n bolo tu vois non n yɛrɛ bɛ jɔ n'u ka déplacement ye voilà o ye tiɲɛ o diyara n ye mais sisan diɲɛlatigɛ la i bɛ mun de ka di e ye mun ka di e ye e cɛ nin ye kuma ye ko mun de ka di ne ye bon diɲɛlatigɛ yɛrɛ la fɛn min ka di ne ye o ye danaya de ye awɔ danaya de ka di ne ye n'i dara e la dɔrɔn de ka di e ye walahi wa ne yɛrɛ fana dala i la o ye ko bɛɛ bannen ye a bɛ n'a f'i ye pilisi bila pilisi kan ka moyen bila moyen kan foyi tɛ yen dɔrɔn lemɛri ka mɛnɛ awɔ walayi kotigi kumaba yɛrɛ e mɛ mun man di i ye walayi o ye nkalontigɛ de kabini ne wolola ne tɛ nkalontigɛla fɛ parce que nkalontigɛla bɛ sɔn diɲɛ ko bɛɛ ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ nkalon tigɛ i bɛ sɔn namara ma kosɛbɛ i bɛ sɔn ka mɔgɔ janfa kosɛbɛ bon ne dun yɛrɛ de tɛ janfa fɛ janfa man ɲi janfa tɛ dɛsɛ diɲɛ fosi la bon nkalontigɛla de bɛ se ka maninfin janfa i b'a kalama ni nkalontigɛla donna i ni kanafini cɛ i bɛ ban la walayi o kama bamananw b'a fɔ ten ko ni nkalon mɛnna sanfɛ don o don mais don dɔ tiɲɛ o berekɛnɛtigi bɛna dɔrɔn o b'a gosi ka jigin to ne tɛ nkalon yɛrɛ de fɛ parce que nkalon bɛ i n'a fɔ janfa
don ne tun tɛ janfa fɛ janfa bɛ yɔrɔ yɔrɔ ne kotigi tɛ yen a Kulubali nkalon tɛ dɛ Kulubali wallahi ne Kulubali tɛ yen ne Kulubali tɛ yen i b'a dɔn an ye Kulubaliw de an ye masasiw de ye mais kotigi namu e yɛrɛ ye région jumɛn mɔgɔ ye ne ye Sikaso région mɔgɔ de ye ne ye Gana de ye m'a fɔ wa ne ye Gana de ye e Gana de Gana 100% o diyara n ye kotigi ne tun terikɛ ye Gana baden de dɛ ne n'i tɛ y'a Gana ye lajɛ sisan dɛ k'a daminɛ Olympique kɔfɛla la effectivement o y'an ka yɔrɔ de la fɛn fɛn bɛ yen Sabalibugu ninnu Ganakulu na non Ganakulu na o bɛɛ y'an ka mɔgɔ ye an ye kɔlɔkɔlɔ balani de don Ganakulu na bala ko i bɛ na naani de wala o yɛrɛ don i deli ka t'o la bon ma taa o la parce que i b'a dɔn an wolola kɔfɛla ninnu na quoi o jouera ne kan dɔɔni o kama n tɛ se an ka kan yɛrɛ la kojugu kojugu o mɔnɛ yɛrɛ de bɛ na fɛn min yɛrɛ mɔnɛ bɛ na dɛ ne yɛrɛ tɛ se an ka laɲini yɛrɛ de la kosɛbɛ quoi a bɛ se ka dege n bɛ k'a dege ko Gana kɛ binna ji la ala o dabila sabu ko mɔgɔ b'i juru fo Gana b'i juru o man ca nɔ dɛ sinon an na so kɔnɔ hali sini cɛw tɛ bila ye su sɛn su ma ko don o don ko Barayi Barayi filɛ nin ye c'est à dire que Sabalibugu gidɔrɔndaw la Barayi tile jara tile ma ja o Barayi bɛ a tɔgɔ bin 40,000 na 50,000 Barayi a b'a feere walayi Ganaw b'o kɛ wa a ɲɛ ala y'a tɛmɛ to n'a ye sari fɛn fɛn i ka yɔrɔ la a b'a an ŋani ka taa ayi nko min ye ne dabali ban u taara ne Ganakɛ dɔ ye fɔ Faransi yɔrɔ bin ye man di Faransi dɛ mais Ganakɛ tun bɛ bin feere kɛ an bɛ bin kiri hali ni ne kɔntanna sisan ne bɛ bin kiri a ka ni plateau kɔnɔ o yɛrɛ dalu yɛrɛ de b'an bolo e ma nɛgɛso dalu de b'an bolo quoi hali ni ye mobili san ka d'aw ma ne ye Jalo de ye o ne ye Jomanaka de ye n bɛ Jomanaka bɛɛ lajɛlen fo k'an yɛrɛ ka famille fo Serebala Duba n bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'an balimakɛ fo Mamadu Jalo k'an balimakɛ fo Musa Jalo n Bala n b'a fɔ ka n balimamuso fo Salimata Kulubali Aramata Kulubali ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka Minɛta Kulubali fo ka n balimakɛ fana fo ala ka Ganaw bɛɛ lajɛlen fo ka Mamu Siribe fo mɔlu wala Ganaw le donc n bɛ Gana dɔ fo ale tɔgɔ la i jɔn k'o fɔ o ye Mohamed Tugula ye an bɛ Tugula fo Mohamed Tugula préparateur Yirinikɔrɔ wallahi i b'a dɔn yɔrɔ n'i taara Yirinikɔrɔ taa dɔrɔn ko Yirinikɔrɔ ko Mohamed Tugula non a maɲi moto la dɛ Badalabugu Yirinikɔrɔ la min filɛ nin ye Badalabugu Yirinikɔrɔ Amadi la Mohamed ka moto dilan yɔrɔ bɛ min n'a moto minɛ ayi a banna bon sisan ale préparateur de Sabalibugu i bɛ Sabalibugu Gana bɛɛ fo ne kelen tɔgɔ la Sabalibugu Gana bɛɛ Barayi ninnu i b'a a bɛɛ fo an bɛ Sabalibugu Gana bɛɛ lajɛlen fo min bɛ fɛn fɛn bɛ Gana fɛn fɛn bɛ yen denmisɛn ani maabakɔrɔ sifin ani sijɛ naba ni taba jɔle ani dale kumakɛla ani kumakɛbali min bɛ yeli kɛ ani min fana tɛ yeli kɛ min bɛ mɛnni kɛ ani min fana tɛ mɛnni kɛ mana Gana don kaw bɛɛ lajɛlen fo a bɛɛ fo ye n kɔrɔcɛ tɔgɔ la n'o ye Adama ye k'a fɔ Arasa tɔgɔ la bi kɛrɛnkɛrɛnnenya Gana don Mamu Siribe mɔn bɛɛ la k'ala Mamu ye yan k'a bɛɛ lajɛlen fo mɔlu wala Ganaw ko n ka dɔnkili kelen da Mamu tɔgɔ la ko dɔ bɛ boli ka sanu ɲini sanu caman bɛ dɔw bolo dɔ bɛ boli ka wari ɲini wari caman bɛ dɔw bolo Mamu Siribe i ɲɔgɔn man ca Mamu Siribe ɲɔgɔn man ca anw bolo Ganadugu Gana ka di Ganadenw Ganaw kɔni anw kɔni de bɛ baara kɛ sɔgɔma n bɛ mɔniba min tile fɛ n bɛ kiniba dun su fɛ n bɛ coba dun Ganadugu Gana ka di ɲɛnakaw ni mɔbɛlakaw dongɛnakaw ni cicanakaw cɛ in ka di ale Ganadenw Gana fata jara wallahi bila ne bin ne san Gana miri jan sa mɔlu n kan bɔ sɔmiya kɛ sisan ɲɛtigiw ba yin sisan sa hali o mɛn ten ma na miri jugu la sa tɛna kɛ n ko an yɛrɛ bɛna Gana kan de daminɛ sa dɔnkilini ni diya n ye ala o diya n ye dɔnkilini ni diya n ye o diya ne rɔ n kɛ o diya ne rɔ hali an na so kɛrɛsɛ ye an na Umaru o ni Lajɛ wa Lajɛ yɛrɛ ko fansi man di ne rɔ ye ala Lajɛ tɔgɔ yɛrɛ ko man di ne rɔ ne yɛrɛ bɔ kuma so kɔnɔ a tɛ wa burusa mara yɔrɔ la ye wa ne n'a bɛɛ burusa yɔrɔ waati min na a y'a fɔ ma ko ko tɛ wa min dɔn n ko wa cɔ Mali kunnafoni TV mɔgɔ la plateau la a ko yɛrɛ cɛnin yɔrɔ yɛrɛ wa yɔrɔ la i m'o fɔlɔ tuguni n bɛ n ta bɛɛ ka kari sisan
ye bugadaro sha man tambe ru karisa ni arajero e ba bugadaro wana duguro ni ngono baladona tei ha molu wala ateta ni bala makala gona duguro ni ngono baladona tei ngone to ko kamenikene desani ni sira nyena yaro yana kapitali yo ale masi nyena isa nyin ngal ke gana dugu biero blenjo kawu mon biela kawu isa nyin ngal ke ni pero foka wasan nyere la duguro desani wallahi ala kana kasi sa kana kasi sa anta kana kasi sa ganao an wacho gana duajisa an wacho bo gana dugu ngwana vendo masete niga so kurushu ma damine ya jalo nyesafu kamara jalo fu molu wala ka bagari jalo fu man be fosa ala molu ntisi nyinai ngulu na bere koy ya wa jalo hayaku ka gana solo fu mo be fu wati mino nyesa ndon chama fana ngulu fana fu ana sali aye salabe molu wala kono go sali makani so ma nyenu be fu la barai be molu wala ka barai fana fu obuma ko ya otea obuma ko molu abuma ko ajisa mo gana do obuma ko tawre sans no flan tentu abuma ko nanti wa direkite maro cheo ay da ko nawni wallahi kana de me boka molita kata siga so classe ka classe fodi ma ko way ko kan wato directement ebo korodo molu wala okoro fine ko ayere nyimaro ko jian sa développer o développer o sinon wati asro développement nete parce que itema ki wa bijan directement kinti fiki na bumako bo moli bien falen kumbola bumako katema na dugura yi o makesa do bien ki na momli ta bumako ya kasoro kateme wa o makesa sa fonga wato directement maro mo nya ta famu kuma boto ye ay mai do moli kono kata sigaso kakla kana se gana dugula to kakla fulo mo wato direct o ma ke ma ko ayoro le tisi foli ble la man la bala mo no ne ansa foli ble na man la bala na ame boko fa fo gana dugula wallahi gana be foli ndo ya Bamako Maliko na ya fo Maliko ka alo bela gana kluba na Maliko ka fefembe kofe gana dugu tokola amu bela wallahi ya me ko tiki tokola amu befu aywa ami angatan baray kotigi bin jarayi en fait e ka baran konna la ye leçon do soro ko do kerila ko do kera e kotigi la ma bema ou bien ko do kere kotigi la jariye e biso ko o koni wala wala yi donia e ka baran konna la ko do kerila ama bema parce que bara ko nyoya la o be kew ko do be o te bi ko na foka tamunke o ye jume desani ne ba ko betra man c'est na chukile kotigi o to boni ko na foka jian pa togodi voilà ni ne moto mi san zomba shunya ni mo ko yi mi dia zomba shunya bo bara dun kad ni amna ke togodi amano e tay sena o taxi passé o dun ne kuna no te dundo ne boro fo kabala kata doka concert la fo ba kofe ne tara ne ma jouer tena oui ne toron la o ma benema bon ma jouer mais baraka ne benani bebe baraka no mais ma joli mike ne mo ko chama nyon don o don chou ne no fana kunta nyon don kateme mais o do fana farla ne ka donia fana kan mais ne taga maraka Bamako pont ken sina fo kabalan sina fo ka ne saute bonne kono ni manga Bamako point re folo o te bonne kono o kofe fana c'est-à-dire que ne tara fo kulikoro kofe fo banamba kofe ni wala mutu de 50 fo a bena 2024 c'est Valentin donné ma bon kono mboto banamba natola moto essence nana banne fo bangon tournela akera 1h du matin pour voir foot ne kuna tuguni wari tenga Orange Money na wari tenya poche kono keriten kuna fanale ka mogo wole mi se ka nyama galera nyo moto fana kulungulu ka bo bangon tournela fo bago jikoroni assez fela kuma la meda o te bongono fana bangoni kana fo bago jikoroni assez fela don nana assez fela aba soro ntirike dobe
me karaté ke nkum to ka tan joku fle me nyere te karaté nkum te karaté la no karaté ku fana ku nkum ga dinye ko nkum ta joku fle do nye jigi ya mu na juruta ko lawuli ka bo suno la 3h du matin o kana nsoro fela o ka isen kemela 100 ko ke moto kono kambla katra bon tato tuguni sadige nyere nyebe nga yoro la en distance quoi nyere nyebe nga yoro la en distance tournen do be police fana taramine tuguni 4h sera ka soro me police bule 20 40 ou bien moulon. 20 mais quoi 20 bon voilà moto dîner do. Ah neni bebuli kana ne ma toro mi ça dit que nyebe nga dula ba mana nyuma na pango kile nyewa kilingile ne ma sega na susu ne intervention damine faut ka ta si ma intervention mi yere ke duguina dia bela kana de no de ke olu fana bule olu bina ne bla wati mina yor ni sigana wati mina no ta kuma bina so zora kibla do ta kuma sele sisan zora kanebla ça dit que ne ma akoni dimi ma ne ma akoni dimi era soro tu ne atoke yele de quoi ne ma yele ale moto era kantu ne moto kulungul de quoi dana o mabone kono atobi kono c'est ça ami tena o te bongo kono wallahi o te bongo mais femi fana jaranye ni ko fen jumene jaranye ni te bongo no ni goma fora duma fana kanga fode parce que goma mi yoro duma be fem lu bita man nyonga abina fo cheni musu shiti ta ka shitu do doka gelen doy mais do fana ka jini doy donc ni spectacle doke an yere kan nu folay ça dit que fem te bongo no mi fa ko de finyene ni dota ko kenga parrain ko Musa Jara bon o kenanga spectacle ko folo foloy ma ye bon mo be spectacle ke ngeski femme sora la wa bon ntiri do ko mano ko tigi femme soro bara yere kanu bila to ko na yere ni teme kaka vraiment wi nteme ko sebe mais spectacle la Musa kala parrain ça dit que ne kan war bo yoro na teme to la nana jolen soro gitronda la dora ba ko way ko yaro ko shiningene de fenye mango awo kabe ka ko organiser ka nyango wi ngam ga organiser abi bulu da kuna abi wata mboka dia kawo o do fendo la tanjuna o du soge tuguni ça dit que clé ça va faut ka se concert ma dungu do wata jena o ba kuta sheju to be kata mu fe mu kan sara sara quoi dijo ka waru ni kirikara o besara concert do kenekan acteur fin journée ka concert kenekan ça dit que comédien dabali bananela quoi ko kuma kutigi mo sugu jumeni ne ya funga pare ni ya soro doni bi kuna de parce que war tigi be doni tigi fana be de jije ka yira ne ka invito la ko ne fana mo do wuli ki che kuma baye quoi mo jula scène sans faire wa fla da bema acteur fin imurike ye sigetike ni nana ayeki wa fla di bema ne yere ye la scène kan ngomba fu ngomba mi kene kan bi abina mune kene fana ni mo bita mi fana langali ay son du tranquille en tout ma fule Musa Jara Musa ami fo ha ami fo de segene kanedi adama jara di écoutez ijonyola ami era dendo ngo afatu ko adama ndi me job ami afu temene Musa ami fo Musa Jara Musa ami fo awo Musa ami fo du trengola ka so ama e folo wallahi abadi Musa chema be du trenda o made et puis atemi do Musa 3 gallons de sang avec konyo sola ma bofolo ere et desani konyo Musa Jara fo me yani folo me avec kabaladi Musa ami fo kabala Musa ami fo du trengola neni ami bi fo wallahi fo du tren wallahi du tren ko tigi tala de voilà sinon neta jira kaba neta to ka joy Musa fana bi fo iko kone ka duko ka ko bana kaba ko ni joli damne dungodo ko ngia safi afana ko maka terrain folo mindia ko terrain musumani ko nimba jo dungodo ka be chema ndia dugu kono che betika dugu kono sande ay betu Musa eganta ke Musa fole ndo koy eganta ke chema Musa ay Musa ne fatu komando i fatu komando Musa ami bien ami bien ami jarasuba adama yel koy ani adama yel koy kami fo dona ke fama ami fo ko kifu ko tigi tokola wallahi ami fo ko tigi tokola de nyama jom kuna sawo nyuma ani be turu la kelingelen duma
ami fo ban abadu ngo me chendo abadu Musa ini sogoma akante sabe ko so la sa ibina ga sumo che ami fo boy jano wala jano Musa fulun ko fe molu wala ne be maru fo maru geni fe la maru geni fe la sogoma ni wartene wala dumini ani barai ngo ganaw kanga fo ganaw ani ganaw be fo to ko molu wala jano ami ganaw fo ami la shaka woso tigi shaka an ba ale fo ma ale ka fo da ba se muna fo te dini woso te ya fo siga so na bla na yele madumna 31 wati an yanga fo che ko manya soro de ami sheti bra fo so lu sugula de sani ya fama o bole sa tuguni ami kla ka zumana wala boni fo liaka o zube fo ya fo ato commune 3 la voilà zube fo ni yo zu fo jawara bulbana be fo don zu awo anamuso aja awo ami kabo asafo yan fo kati ami koromso fo awo koro awo capitaine ananga muso banima wa momo be fo de momo awo ami momo fa bien fo liaka awo jano c'est ça o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ yalima kotigi i ka fɛn mun ka di ani fɛn mun man di bɛɛ kɔnɔ kɔfɛ an nana min jateminɛ an y'a ye i ni mɔgɔ ka collaboration cogo di ni mɔgɔ ka collaboration i ni mɔgɔw cɛ mɔgɔ sugu jumɛn i b'a fɔ sisan i ka fanu ye jumɛn ye i kanubagaw mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bon ne ni n ka fanu ka collaboration a ka ji kojugu parce que ne tɛ se janfala quoi an ye naloma de ni mɔgɔ ko dɔrɔn k'a ye ne yɛrɛ kanu a bɛ n'a fɔ ne de e kanu ne bɛ ɲina e min ye ne kanu c'est-à-dire i ye doni dɔ de bila ne kunna ne se ka juru min yɛrɛ sara quoi donc ne bɛ n ta juguya ni e ta ye kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛna Aminata Bilenjo depuis Paris ne ka spectacle tɛmɛlen le 6 décembre tɛmɛlen ay min kɛ ne ni ala tɛ jɔn si tan dɔn Bilenjo billahi yaro Bilenjo ye Ganadugu ye Bilenjo dɔn bon Aminata Bilenjo jiguna merci o fana bon olu fana jamu ye Bilenjo de kon tɔgɔma k'i fora ka Fatumata Bilenjo fo a dɔgɔnin don o y'ale fana wolo dɔgɔnin yɛrɛ ka lagare fo wallahi u ye wari min di ne ma c'est à dire ka fadenw ɲɛbɔ ne la a bɛ kɛ ten ka bato si suma duman fo depuis Paris ayi ale suma ngo n'ale kumana ne fɛ téléphone na WhatsApp kan o suma duman bɛ tile 3 de kɛ ne ko fo bato si an suma man di bato si ɲaw ma dɔɔni ka suma dɔɔni ne a ci yan dɛ i b'a kɛ jɔɔni dɔrɔn ka ladiri auto fo ladiri auto an ka foli b'a ye mobili feerela don jan fo min mobili feerela ani jakarata feerela tɛ kelen ye mobili feerela ani nɛgɛso feerela tɛ kelen ye mobili feerela o ni ba feerela yɛrɛ tɛ kelen ye ladiri auto mobili feerela don an b'a fo fɔ ATT bugu la k'a fo fɔ Ɲamana ko bɛ yen dɛ ko bɛ Ɲamana n'a ye foli kɛ Ɲamana sa an bɛ Mama Yaluku ye fo e de sani wallahi ani n ka musokɔrɔba an ka foli b'an ka musokɔrɔba o don ne ni n ka mɔgɔ bɛɛ de ka di wallahi kɛlɛ tɛ yen kuma tɛ yen foyi tɛ ne yɛrɛ tɛ dimi ɲɛ dɔn an bɛ Joyilakaw fo an bɛ Banikɔ ka bɛɛ lajɛlen kosɛbɛ ka Lasana Kulubali fo Ozili Kulubali belebele ka belebele ngo ale kɛla ne ka parrain tungaranden de don an ye ɲɔgɔn dɔ réseau dɔrɔn sanfɛ de parce que pour que ka faamu ne ni n ka fanu yɛrɛ de ka di bilahi ɲɔgɔn dɔ réseau sanfɛ mais ni y'a faamu ma sɔn i b'a de e ka e dɛmɛbagaw yɛrɛ tila bɛ Bilenjo c'est-à-dire que o ye voilà tani tungarandenw si parce que olu bɛ ne suit kojugu a ko kotigi ne bɛ ka vidéo filɛ tiɲɛ yɛrɛ ka vidéo yɛrɛ de ka di ne ye ni nana Mali la n bɛ fɛ an ka ɲɔgɔn ye a fɔ n'a nana a bɛ fɛ an ka ɲɔgɔn ye mais an ye ka ban sisan n bɛna fɛɛrɛ kɛ aw fana na bi ne ka spectacle organisé a ko bon ne fana kan ka na Mali la hali ni ma na maintenant n bɛ kɛ i ka parrain a bɛ kɛ an ka parrain a kɛla an ka parrain ka tila tuguni ka surprise kɛ ne la ka voile ta ka na bɛn ni concert ye a banna dɛ tiɲɛ yɛrɛ la o yi spectacle don kotigi ka nafolo di kotigi ka nafolo di kotigi ka kotigi kana kasi sa Ozili dɔnni ma ye ale bɛ wari di mɔgɔ ma kojugu a bɛ wari di mɔgɔ ma kojugu wallahi a kotigi Kulubali Kulubali ko yan sanjani ko yan mamuru cikɔrɔ mamuru ni jaba nɛnɛ Kulubali ma fa don so o diyara ye sisan an bɛ segin ka na kɛnɛ kɔnɔ champion de
kuru bɛ fɛ ka se a kuncɛ yɔrɔ émission bɛ se ka an ka kuru bolali saba in kuru ma se jimaja n bɛ fɛ k'a fɔ ko tigi ɲɛna a ka se ka kuma dɔɔni an ka sisan arkan fɔlɔ ari ani sisan ari différence bɛ n'a bɛ se ka dɔɔni fɔ a kan différence min b'u ni ɲɔgɔn cɛ an ka fɔlɔ ɲɔgɔlɔnbɔ ni sisan ta ko yalima i ye danfara parce que i y'a daminɛ a mɛnna dɔɔni voilà awɔ différence ba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ wa kuma dɔ la fɔ ne yɛrɛ bɛ tɔɔrɔ wallahi fɛn dɔw bɛ yen n'i y'o ta ka bɔ yen sisan i b'an ka ari yɛrɛ de an ɲɛ kɔrɔ mais o tɛna se ka ta ka bɔ yen bilen parce que ni diɲɛ yɛlɛmana mɔgɔ bɛ yɛlɛma o don i b'a dɔn tiktok ye c'est-à-dire a nana a ɲana mɔgɔw ma dɛ a ɲana an bɛɛ ma dɛ mais a ye tiɲɛni ba de kɛ a ne mɔ ne yɛrɛ anw yɛrɛ bɛ taa ni mɔgɔ dɔ ye an ka jeu kɛyɔrɔ la n bɛ ka an ka film mun fɔ an ka tournage kɛyɔrɔ la bilahi bezi b'a dɔw la n'u dɔw bɔra carré kɔnɔ photo ta banna ye mais anw t'i ye yen dɛ olu yɛrɛ bɛ kɛ anw ka sari u yɛrɛ bolo quoi mais an bolo c'est-à-dire ka kɛ sari ye fɛn tɛ e kunna e yɛrɛ bolo e bɛ bezi la fɛn t'i kunna e yɛrɛ bolo e dɔnnen don ka tɛmɛ an kan dɔnni in tɛ o baara de ye tiɲɛ ye mɔgɔ dɔ dɔnnen tɛ Mali la yan mais u ka contrat n'a wari fɔli ɲɛna e dabali bɛ ban mais an taara n'a dɔw ye an ka tournage kɛyɔrɔ o ma se ka jouer an ka film na wallahi bilahi u ma se ka jouer an ka cinéma na bon o ye kojuguba de ye olu tɛ k'a ɲini ka gɛrɛ baara in dɔnbagaw la ne filɛ ne bɛ collaboration kɛ kojugu ne ni e ye ɲɔgɔn dɛsɛ ye baara sɔrɔ parce que bi kɔfɛ ne tun ye to ye tuguni tu vois non olu bolo ka bali ka bɔ tiktok sanfɛ dɔrɔn ka bezini dɔ sɔrɔ tiktok bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ reconi min yɛrɛ bɛ sɛbɛ kɛ tiktok t'o reconi a nɛmo ne delila ka video dɔ kɛ ne ye burusu ba kɔnɔ wallahi depuis n bɛ ka video kɛ n bɛ k'a fɔ n ka manager ma n ko nin video 24 heures n'a ma 1 million de vues sɔrɔ n ko n tɛ video tiktok video kɛ tuguni wallahi ne y'a bila 24 heures 1 million kɛlɛ kɛ bilahi ka taa ba kɔnɔ dɔrɔn ka burusu ji la ka taa burusu ji la mais depuis ne fana y'o kɛ i b'o video jari fɛn o fɛn bɛɛ y'a daminɛ bi a waati fɔ mɔgɔ bɛ ne wele kɔfɛ ko tigi cɛ ye ko wuli dɛ i b'a dɔn i ye nin kɛ han mɔgɔ ba de bɛ ka nin ɲɔgɔnna kɛ tan ko tigi ka nɔnɔ mugu kɛ ji la mɔgɔ bɛ ne ladege ne de bɛ ko bɛɛ créer quoi c'est-à-dire ne b'a créativité ne de b'a créer quoi ko tigi ne bɛ fɛ an ka ari a kana tiɲɛ quoi n tɛ fɛ tâche fitinin k'a sɔrɔ quoi c'est-à-dire an denmisɛnninw an ka génération ka wuli k'u gɛrɛ min bɛ min ɲɛ o de bɛ a dɔn ka tɛmɛ kan mɔgɔ min bɛ n'a kɔnɔ n'i gɛrɛ la o ka hakili n'a farala ɲɔgɔn kan an bɛ se ka ko dɔ kɛ dɛ vraiment an k'an jija an ka gɛrɛ a dɔnbagaw la mun y'a dɔn ka tɛmɛ an kan mun ye kalanbaw kɛ mɔgɔ dɔ ma kalan kɛ o bɛ se dɛ mais o t'a yira k'i bɛ se ni kalankɛla fana ye dɛ mɔgɔ min b'a la sɔn ne ni ɲanakɔrɔ jouera film la mais ne yɛrɛ bɛ n ka hakilina fɔ n ko ɲanakɔrɔ tun bɛ ne lamɛn mais ne wulila ka sɔrɔ a bɛ k'a kɛ bon olu ye ka di ne mais ne b'a ye ni anw na génération bɛ ka jouer hali ni e ye fɛn dɔ fɔ ayi ne bɛ tan imagine ninnu min ye professionnel tɛ dɛ c'est-à-dire fɛn bɛ pro yɛrɛ kɔfɛ olu bɛ anw yɛrɛ simindenw lamɛn parce que an ka bonya kama baara yɛrɛ ɲɔgɔn lamɛn an ka faamuyali kama mais anw ka génération bɛ taa i ka tournage kɛyɔrɔ la sisan maloya b'i faga donc o man ka kɛ quoi ne ɲanakɔrɔ wuli hali n yɛrɛ ka film na a bɛ na fa b'a fɔ non wariko t'a la dɛ kasi t'a la fiston courage ta dɔrɔn a bɛna kana baara organiser ka d'i ma studio karafe ninnu bɛ ten titikari ninnu bɛ ten tɔnɔ salifu ninnu satigi u t'a gɛlɛya quoi mais pourquoi pas anw tɛ k'o de ɲɛɲini n'an m'o ɲɛɲini caman bɛna sɛgɛn dɛ e b'a dɔn mun bɛ k'o kɛ yan wari i wari bila baara ɲɛ dɔrɔn i bɛ kɔn ka i bɛ baara kanu fɔlɔ e ɲɛ bɛ ne kotigi min na ne yɛrɛ ma wari ɲini daminɛ fɔlɔ ne bɛ to k'ale fɔ n bamuso ye f'a dabali bɛ ban ne la ni ye ne wele ko wari n ko y'a taa nin bon n bɛna n boli tile filanan a ma nɔgɔ Bamakɔ sigi ma nɔgɔ sinon i b'a di den ma wari ɲini daminɛ fɔlɔ n bɛ ka baara de ɲɛɲini fɔlɔ de a bɛ ɲa parce que e ma sababu sɔrɔ e tɛ ka wari sɔrɔ a kan o tɛ se ka kɛ o n'i ye wari kanu dɔrɔn e tɛ ka baara kɛ tuguni awɔ diɲɛ kɔnɔ n t'a dɔn ne bɛ k'a faamu donc n'i ye ne yɛrɛ ye terrain sanfɛ ne bɛ n ka baara sinon ne ma kalan dɛ hali film la o bɛ texte sɛbɛn ka di ne ma ne tɛ se k'a kalan mais n'i y'a expliquer ne dɔrɔn ne kunkolo de man ɲi ne kunkolo ye ne bɛ capture kɛ quoi n'i kumana dɔrɔn o y'a bannen k'i sigi k'a kalan dɔrɔn u ye fe 2 fe 4 fa dɔrɔn ko e ko kotigi ko nin bɛɛ ye kelen ta ye ne fɔ ne sigilen bɛ ɲini ka kasi
nenga manager wulu ngo nyama ko me classe don ke on kala limba biya na chodun yewu ona uyo biya kala nenya ne to kano nya famu kakla ka koro fonye bamaranga na abana tala si terrain sans fait dron metra zeni ya fonye na dron ye film na dron ya fara aki fabila no ngo fatina ngoni bano et pourtant banane et puis yembla orori na fukla la kanimisa orori dokume mi kunga gele ko do bala ko sa atungadi ko janere kangori shu cameraman kuma kita donne quoi oui kamundi ça dit bara kam effectivement akadina mpeka barakam ali flip plateau na ni yakam ibisi ibe no bala ibe nyobo fana warin be ni war ko kabina molu wala atejo otijo ai una ti babo fudo woyi mako joy fien show biesa yo bieta nyew ni ala chero ko kete seleku ne ko ne be min fo ne min fam ari kono kala jil kam fana ne ni ngono chama fana ma sadika ngan kere makoro bawla wichi makoro kuma ba manon ko to ko surku bodu nchi hinde ngan kere ko odo amin aywa fulgam ni arabi bulu fulgam ma wala pinu wala bon me befu yawo kerengere nyala mali kuna funu tv yawo mali kuna funu tv ujarani nitene na ko fula yere ya depuis ba ko fe ndela kata mena même mali kuna funu tv nana ni la nyini miye mba nyini ala fe ala ka bela jene sabati amin arabi amin fem ka jugu jiya kono o ye bana jugu ala ka nena o be kishi bana amin ka cameraman fu ka technicien fu ka animateur fu ka animatrice fu ka journaliste fu ka lagele kala fana fu mum bi émission be sui mali kono ani mali ko ka jiya fantan nani bele jenna ikera malien do make malien do kotigi be befu me ka fu ye ko ngunute sansoro ni jurute kan kanu bogo fu Aminata Blenjo Fatoumata Blenjo ka batoma sumaduma fu Allah bina obe sumaje ya ne be ga ne ko ni boy debi nene re bora sa e ko tigide ni ko li fo manare ka Lassana Coulibaly communément appelé Ozil Coulibaly ka fu be fuleno ka ne ka erotigi re fu na fuleno anga erotigi Moribo Fofana fuleno ka koloke fama ani Musa Jara paron ka pare Musa Jara paron ka pare ka fu kala diri auto fu kala diri auto fu momli fela baba yafo fo nyamana fa tete bugu fa bero imma ko ma jo la diri auto la dro momli sugu ba abeba fe alele yikalde ko kotigi ko siri bezi be jine mine mente dundo fiye mais mogo masigini mi ne ba ke ne bi ka mogo fole ka ki ala ko ke ala ka to akokanye ami la diri momli ko allo abi to ko ji ala ko ke pusheri c'est pas bon nama moto beshuena ali san nana wali moto dila amano ko la diri auto aflobela zonye moto beshuena duto la sa ni ametu bina tukuni to ala kanuna ala ka dibina do nenu be ala ka dibina do anuchi odo jamman kanu ba bela jeno foka nyara ka mananje fu Lili Kingo chale mainde sa ale bina pari bo Lili King mananje mi fe kan nfla pari ale be émission na debi nene damna ne ninga ne be nyona bo ke pe wabina fini do kana émission were ke ne ka pare ne ka mananje ka fini ale be tisi de firi tisi bitiki de babulu debo ke de service kabala bela jene ba bo mo fana fi na o kan ambo do ni kele obike wala obike odo mananje o ke kwa Lili King wala Lili King ami Lili King nga foli bole debe Bamako che muso demse makroba na ambu befo mali kuna foni tv tola même bafo même fafo même dogo fu kan koro bela jelen fo ya fo bayangara mali fambe amina nga même fo be ame bibe de kala ya famu donc on est vraiment ne ka foli malen dembe tout jamana nyema nga foli baba e ite boafo ya ite boafo ne boafo boa ka foli bien boa jalo foli no go fode flow kan odo e mo fly mbrana ko wodi e desani lo jerai je brange re di ni ne re fana babe ne kunyina na de hatuma jimi ote enda jaje de hatuma jimi jina tu ka tour d'Afrique mafu ka foli no ne ka concert la le fana de enveloppe black na di ambem odo hatuma erotigi ay enveloppe ye allo mais ba fa ayde ay enveloppe kuma de mama enveloppe anya kuma me anya matanti
ma tante kiki hakili tula euro i bɛ se ka 50 euro fila d'u ma u bɛ tile fila k'u bolo a ka kɛ 100 k'i ka 100 euro wala 100 euro mais ka fɔ ma tante ye hali n'a ma caya kotigi ma tante i bɛ ŋaniya yira quoi ami tɛmɛ ni babu laban ye ok o don donc an b'an kanubagaw fo ani mɔgɔ min tun bɛ ɲɔgɔn bolo bi ale ye kotigi ye walayi bi émission jara walayi émission daminɛ fo ka taa ban an bɛ yɛlɛ dɔrɔn de la émission jara kosɛbɛ ni nin bɛ kɛ don o don walahi émission a bɛ yiriwa walayi ma y'a yiriwa ala k'a yiriwa ami an bɛ Mali kunnafoni TV kanubaga bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ an bɛ Joyilakaw fo kulubɛ Joyila région bɛɛ Allah gouverneur n'a ka jama walayi Joyila dugutigi alimami maire Joyila denmisɛnninw ani Joyila tɔgɔtigi kosɛbɛ an b'u fo a denmisɛnw bɛɛ awɔ a n'a balontan tɔn bɛɛ lajɛlen u bɛɛ bɛ fo an bɛ le fo le folen an bɛ leni fo le siribe ale ka équipe bɛ kosɛbɛ Joyila balontan école de b'ale bolo a n'a CCRF mɔgɔ bɛɛ lajɛlen an m'a CCRF n'i y'a mɛn ko jamana ka di awɔ dɔw fana de bɛ ka maaw furakɛ awɔ tiɲɛ olu ka foli an bɛ dɔgɔtɔrɔw fo dɔgɔtɔrɔw ka foli bɛ o don ka tenitigiw bɛɛ lajɛlen kosɛbɛ 20 janvier hukumu kɔnɔna la voilà an bɛ surasiw bɛɛ fo surasiw bɛɛ folen don surasiw bɛɛ folen don voilà k'a daminɛ chargent na sa awɔ fo généraliw la an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen bɛɛ folen don kɛrɛnkɛrɛnnenya Asimi Goyita awɔ a n'a ka cɛdenw a n'a ka cɛdenw an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen an ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la dɛ mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la dɛ ayiwa an bɛ Moptikaw fo Moptikaw kulo b'i la an bɛ Kajatu Jarasuba fo fo yan fo Sevare o don k'a ka foli bi yan kosɛbɛ a bɛ émission suit walayi an bɛ Mariam Jarasuba kosɛbɛ fo yan fo Segu o don an bɛ Segu ka bɛɛ fo Mariam tɔgɔ la o don an bɛ Kura fo Kura kulo b'i la Jarasuba o don k'a ka foli bi yan kosɛbɛ an bɛ Jarasuba la ka bɛɛ lajɛlen fo u bɛɛ kulo b'i la an bɛ Sinɛ fo Sinɛ kulo b'i la Sinɛ Jarasuba kosɛbɛ fo yan fo Joyila o don ko Sinɛ folen don Sinɛ folen don awɔ a ka foli bɛ yan an bɔlen sisan an bɛ taa pan fo Seware n'o ye an ta Yaliku ye ne ye commissaire ye a ka foli bɛ yan an bɛ an ta fo o don an ta folen o don donc Mali kunnafoni TV an bɛ a kanubagaw fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan o don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka tungarankew kulo b'i la kosɛbɛ an ka foli b'aw ye tungarankew aw fora dɛ tungarankew aw fora to anw fana la kotigi de tun b'an bolo bi awɔ kotigi de tun b'an bolo yan kotigi de tun b'an bolo bi awɔ ko chaque mercredi à partir de 18h kosɛbɛ an ka émission in a bɛ bila mɔgɔ min tun bɛ réalisation na ale ye Yaya Samake ale ni Elka Ahmadu ale ni Elka olu de tun bɛ nɛgɛ la bi donc olu bɛ caméra kɔfɛ an kɔni b'an ɲɛfɛ mais olu bɛ baara min kɛ anw ta kɔni an kana sigi ka kuma anw n'aw ɲɔgɔnna olu de b'a baara kɛ donc an b'u fo Yaya folen don Elka folen don chaque mercredi a b'aw sɔgɔ a ka YouTube la o don Mali kunnafoni TV à partir de 18h 30 ni ala sɔnna a ma fɔ k'an bɛɛ mercredi wɛrɛ bye bye à très bientôt merci ciao ciao shukran